Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Francis Seydou ambe bela jele fo ningo wari nyuman do marhabu sele an kena ka la jamo envers sema bora minu mbe la dala bolike John Seydou ka do jamana kuna fo na adem abo de mana min ye politique mai soro kuma adamade ya kuma ta kana kuma Mali kono Mali ko ka jamana dunga sebeni kelawo ani dabaje karamo ka ma gwafle John Seydou ka do munyini na envers sema bora minu anga kilingele ni nda ikado ala kuma ba funi min bala na kan yi jamana doma na se ka na ni basigi ani haklisigi ni nyafoli afarango de lakali nga ni klisi dirima bamanangana ni ya foto kana mina mandi jonsi sudi ka do bara indika bada la dala envia na ma saba majje so ma dayna min ye hamere jagite ali de bin negala eni ne fla an dengu ne menywana min ye wuli ka joni chesiri kenyere ye radio so minu mbi furanjela radio so keme fla ani ta ani ko akatawe jonsi sudi ka do aforo de da bi surana ni ndana ngushi dongodo kuna foni ninga jenze dobi fara fantan nani bele jilena o kuma o kan nega juru bamba o kan nega juru sama mbaki dampan jariso boronga o ka ay wa dampan jariso samba so nega bamba lembu bulu min nye kuna foni ay wa dampan na lamine fu murtani bele jilega sega kuna foni so o ka tukuna radio ni vaya sigi kurambewa radio ni kurade ni kurate radio la tita yorolo atita yorola iba so hali dava dugu kerekele ba so kerekele taso ayo base o kuma mewefo mini to di dugu tigima ikado uga wurdi minaika tabla ka kuma injara ko dugu sadu ga wurdi me o te wurdi mina amaru kufaga joninga amaru kufaga ke min dugu tigi na ga wurdi kateli amaru kufaga awanga dugu barka min bala kele mata dugu may to sola ko indabla forana kana blabila mi so sola kilometri biduru o magra nga dugula ifa ta nyebe so mataya fu kasa wani ni bo siri so mo bita de gabi awo tebenai sawla ameje ke nyama yon so dika do mo kana digana do bele gele tingele ni sura dinga kono murani mbana o keleme ka kuma ka bayela ma la mana tike Dawuda dala anan pasafi ameje ke Dawadu mara ne kile flati bo kile kile ayi mbala choko bedi Jonsi Seydou tachi o debi nyoke bloye gatala Jonsi Seydou memboro buwaka do ni ga woni sebe menu ka ma l'indépendant kanabla ma mi nye sebe ni nge atwa de ko bari ako halbi na ka bi Umar bari ko mbaliya ani famu ya baliya debi jamana ngono muna o debe mane be bla saraka de gele do bolila akika don mi nye gomele o fali wala maka do ko werela ikado ma do dalembo la ko sobe wa hali binaka bi abara chejugu besina juin kalo kleta ani duru akera ala faranga de ni ngombele deni yefuge wa ngombele ni yefuge ikado ala de farla ka naka shikacha sabula ikado sambla mudini ndo ikado amene be che sababulo Jonsi Seydou ikado tege daru ka zandigila kami abraka mi nye dugula mawye olu de ka koloshi boraka ka ye ka fo ni yefuge deni abeni kadon ngoro che saba ni nyanje ikado ujule do zandigila sugula Jonsi Seydou ikado dugula maw kamana gwana ikado tora ka fo nyanye danida fo kata korofo nda gendarme tloka Gendarme kele ka kuma me oroni bele jele la olu yu sasa ekonomi ya dozo asinga na ngelenge da che sabala tingarami ikado ningu nyininga au borami au bitami ne juni ndenya bulu juni ndendo au la Jonsi Seydou ikado kolo kala kuma ni kuma purgutule kanjole mazona ka fo kanjole nduda juni de kundo minye awagandigi gandigi ukama ko baba jara ani burama ani lasana min je sabade ngene meka de mine sebele kala ko aberato boro dona ubitami ikado do bi bo jala koroji do bi bo kunumani ni ma sabaina o kuna funu ko ni nya dira sa gendarme kele ka ay wa korofo nyesoro olu yu nege ku ka katanu ye gendarme sola o segelu ani ngali busamseni nana gwauda sebele kala ko mingo ni wuli ka jo ni jetemino ye ni ya taka laje iba ka fo awaje kulu mi zigile mbe yefegu udemeni anu ni kishilila ode association espoir pour les albinos o nyema ba ikado de fa tuture
sɛbɛnnikɛla k'u ye Fatu ɲininka nin kɛwale min n'a kɛra o dongo yalima a ka miiri ye mun ye ɲɛji kɔ i k'a dɔn a m'i kali dɔwɛrɛ la sabula a y'a jira k'a fɔ jamana min ni kunfin jamana don ni faamubaliya jamana don min n'u ye yefege ye Ala de y'u da k'u kɛ nin kɛcogo in na i k'a dɔn ayiwa hakilinajugu caman dalen bɛ k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn jango a denmisɛnninama ni Ala y'i gɛrɛsigɛ k'a den ye i k'a dɔn den yɛrɛ bɔ man di so kɔnɔ bɛɛ de hakili to a la sabula n'a purugutɔra ka bɔ kɛnɛ ma Ala m'an kisira maa jugu dɔw bɛ sɔn k'a sasa min ka taa n'a ye o de la sa min ye wuli ka jɔ ba ye o bolo dalen don Fana mara la sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la nin ɲɔgɔn na caman de la ka kɛ maa fa kɔni i k'a dɔn Fana mara la kuma caman bɔra sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni min ye ayiwa nin jɛ saba in n'u minɛna Bamakɔkaw don sabula u bi kin minnu na o kin dɔnna u kun bɛ Fana kan u kun bɛ Fana kan u kun de bi Fana kan wa den kɔni minɛna yɔrɔ min o ɲɛ ma sɔrɔ hali bi sɛbɛnnikɛla ko waati nataw la min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛw a tɔ na ɲɛdɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɛndi tana kɔnɔ a ka bi bɔ la Tabatungara ni ko naluma mako kɛlɛ ye sini ye a bolo kurulen bɛ si o y'a juru min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Basiriba n'o ye Musa Sayo Kamara ye Musa ko ne y'a ka sɛbɛn ye Musa Sayo Kamara ko kalafili baara min n'a kan ka kɛ a bi sigi fɛn minnu kan o de ye sariya kura ye awɔ loi électorale sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye an ka député bulon ye n'o ye député bulon nɔnabila ye député kura minnu n'olu bilalen bɛ yen olu ye wuli ka jɔ ani baara kɛ gouvernement a kun ye sɛbɛn min di k'a fɔ ka kɛ loi électorale ye u nana fɛn min ye bayɛlɛmali 92 u y'o bɛɛ lajɛlen de k'a la sɛbɛnnikɛla ko sariya kura taara fɛn min ye députéw ye bolowuli waati n'o sera bɛɛ lajɛlen y'i bolo wuli fɔ n'a kɛra maa 3 ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali CNT sigi min kɛ juin kalo tile 11 sigi nafa ka bon kosɛbɛ sabula fɛn min ye loi électorale ye ale de bi kɛ sababu ye kalafili ka kɛ jija ani basigi kɔnɔna na nka gouvernement kun ye projet min labɛn n'a bɔra primature la ka taa di CNT maaw ma u ko n'an ye nin voté guerre civile bi wuli k'a sɔrɔ élection yɛrɛ ma se o tuma fɛn min ye loi in ye i jɔ an ka jamana maakoloma bɛɛ lajɛlen sigi ni k'u ɲininka kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye politique maa ye diinɛ ɲɛmaa fɛn min ye société civile dugutigi kabilatigi parti politique ɲɛmaw maa 260 CNT y'a bɛɛ lajɛlen wele k'u sigi kelen kelen bɛɛ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ ka loi ta kelen kelen kun ni kun k'a bɛɛ ɲɛfɔ voilà c'est ça le Mali kura taabolo kan ka kɛ tan ka bɛɛ ɲininka i ka kelen na kelen kelen min ko a b'a fɛ o min ko a t'a fɛ a ɲɛ ka dɔn u ye bɛɛ ɲininka u ma maa bɔ maa na a bɛ kɛ ten de o sɛbɛnnikɛla ko min ko n bɛ transition fɛ min ko n t'a fɛ min ko n da bɛ politiki kuma na min ko n da t'a la bɛɛ lajɛlen ye jamanaden de ye maa 260 fɛn min ye Segukaw ka Maliki Jaw ko loi in ti ta CEDEAO ka bolo wuli a la fo malidenw k'u hakilinata di o ka sɛbɛn ka don a la an ye nin de fɔ a ye o anw ye nin de fɔ Maliki ye Segukaw ka Maliki a tɔgɔ da bɛ min na o ma deli ka fili Maliki Jaw o y'a mɔkɛ ye a fa tɛ Cani yan Cani y'anw fila de ye a bɛɛ ni sɛbɛn lajɛ Cani ka Maliki an den de don koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye colonel Maliki a ko commission ala sigilen bɛ a sira ka kunna a fɔ dabaden yɛrɛ Allah n den don son nom de famille c'est Jaw fila de don Jaw Flapido. Bon, voilà, c'est pour ça que le pays n'avance jamais avec des escrocs comme toi. Et Tunisie. Ni ma va déminer. Au dieu de, il fait une galette. Quelles sont vos relations? Mauvais débat. Allah, la part des ça c'est pas solide. C'est vrai Togo ka Maliki sɛbɛn ye ko tɛ se ka caya ɲɛna cogoya si la sabula ni gouvernement y'a mɔndɔ kana da ni fili ye Maliki ye cɛ tegu ye sabula colonel min don ale ma colonel ya jala bile ta a y'a dɔn
fɛɛrɛ ni stratégie kan ka tɛmɛ ni sira minnu ye a b'olu dɔn sɛbɛnnikɛla ko waati min ni gouvernement nana projet de loi in da Maliki ye projet in kalan ka taa k'a kalan ka segin a ko pati nin baara in tɛ se ka kɛ fiyewu maliden bɛɛ lajɛlen ka ɲininka yɔrɔnin bɛɛ maa minnu bɛ n'o ye CNT maaw ye a ye projet kopi kɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma aw yɛrɛ ka taa o miiri janni an ka ɲɔgɔn ye k'a kan kɛlen ka ɲɔgɔn ye kɛ a nana kuma bɔ k'a bi projet ye an bɛ taa n'a ye cogo jumɛn na CNT maaw ko a ko président e ye min fɔ o don maliden bɛɛ de bɛ ɲininka hali ni gouvernement kɔrɔtɔlen don u b'a ta an ka dabada ma fili t'o de la o fili t'o de la fɔlikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu kura min n'o kan ka sigi u k'o de ma autorité indépendante de gestion des élections o don gouvernement kun kɛlen bɛ ka min fɔ fɛn min ye CNT membre ye u k'o ti ɲa sabula fɛn min ye premier ministre ye o kelen kun bɛna maa 9 de sugandi maa 4 de sugandi maa 9 jɛma maa 7 jɛma ale kelen bɛ maa 4 sugandi sɛbɛnnikɛla ko a kow y'a jira k'a fɔ o bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba ye walasa basigi kana u y'o yɛlɛma ko an bɛ don minɛ ko bi jɛkulu min n'o bɛna ka na kalafili ko fɔ n'o ye autorité indépendance ye a bɔra maa 9 a kɛra maa 15 ye a maa 15 i kulo ma jɔ n tulo b'a la maa 8 o ye fanga marabaaw ta ye fɛn min ye maa 8 wɛrɛ ye a tɔ maa 7 jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ni fanga bɛ jɔ ka baara kɛ n'o ye fangaso ye olu bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko fanga marabaaw ka maa 8 i kulo ma jɔ o kilasigo la jamanakuntigi maa 7 ale b'o sugandi premier ministre maa 1 sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye président ye n'o bɛ CNT kunna wala assemblée kunna maa 2 au conseil des collectivités territoriales maa 1 président conseil économique social et culturel maa 1 o don wa fɛn min ye premier ministre a kun kɔrɔ o bɛ décret signé a t'a signé bilenko ye sabula fɛn min ye conseil des ministres o yɛrɛ de bɛ d'a kan n'o bɛnna kan fɛn min ye ministre de l'administration territoriale ale de bi dossier bɛɛ labɛn ka taa n'a ye min bi jira conseil des ministres la ni bɛn kɛra kan jamanakuntigi yɛrɛ de b'a décret signé namara t'o la sɛbɛnnikɛla ko hali ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu yɛlɛmana sabula fɛn min ye article 159 o bilara ka n'a kɛ article 155 ye an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye finitigilakaw ka yɔrɔ maa min n'i ye finitigi ye n'i b'a fɛ ka kɛ candidat ye fɛn min ye kalo 4 ka kɔn élection ye i bɛ finiw fɔra ka bɔ i la o tuma i b'i ka candidature i b'a labɛn don i b'i démission don bon n'i ye démission don ni ala y'a kɛ i ma passé kun i bɛ taa k'i ka fini ta ayi o kɔni mini Niger ma ɲi ni fini wɔrɔla ka bɔ i la a wɔrɔla de koyi o don a baara tiɲɛna n'i ma k'a ye i na kɛ consultant ye wala i na taa temi gɛrɛ na i b'a fɔ général Singo ta ɲɔgɔn ko ne ko Singo in yɛrɛ bɛ min de il est au gré Allah il est au garage awɔ Sorasiya mago foyi ti sara la bilen c'est un ancien général c'est fini foyi ti sara la naam civil de do i b'a fɛ nin de an tɛ kelen ye dɛ o tɛ Sorasiya technicité min b'a la mais jamana sariyaw ni taabolo la c'est civil Allah c'est civil nasabaya ma ɲi dɛ ayiwa wo do dɛ ayiwa bisimila sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min y'o délai o yɛlɛmana sabula sariya kɔrɔ tun ye kalo 6 fɔ colonel Asimi Goïta n'a bɛ fɛ k'a présenter wala saint colonel ni maa min bɛ fɛ k'i présenter kalafili tɔ mana to kalo 4 ye so filɛ kɛnɛ filɛ i bɛ démissionner ka bɔ armée la o tuma i bɛna n'i gagné na a fɔra a banna n'i ma gagné kan mun fɔ e tɛna bilen sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye commission président ye Sulemani de a ye ɲɛfɔli kɛ a ko fɛn min ye transition ye ale k'an ka baara bɛɛ lajɛlen de kɛ gɛlɛyaw an ka bɔ o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye CNT membre ye u ye ko in dilan k'a kɛ min ye o kun tɛ gouvernement ta ye ka taa gouvernement jɔyɔrɔ fa muso dɔ bɛ min ye ministre délégué ye a ka cakɛda minnu bɛ primature bolo madame Fatumata Diko ale yɛrɛ taara ka taa kuma caman bɔ députéw kɔni u y'a lamɛn ka taa k'a lamɛn ka segin u k'o bɛɛ n'a ta dɛ i ta in do dɛ nka fɛn min ye jamanadenw ye olu de ko an ka taa ni sira in ye o bi kɛ Ibrahima Ikasa Mayiga ale kun nana fɛn min ye dafali la k'a fɔ ale bɛna muso in ka kumaw kolo gɛlɛya CNT membre k'u bolo tuma min ka da o kɔ a y'a da tulu la k'a da jaba la kuma ti ba Soko ka Maliki ko ate tuma ka inde atigi ta ye a fari kalara donc a nana Sorasiya bula ate u ti tɛmɛ o kan o ministre ko non comme dɔ ye farasi kelen ye ate yan dɛ ate
aye tabali gosi pop barabana o yɔrɔni bɛɛ a ko sente mamuruma sariya filɛ nin ye fɛn min ye jamanaden mɔgɔ 260 lamɛnna sariya min na n'an y'a sɛbɛn kura ye a filɛ nin ye aw ko cogo di o yɔrɔni bɛɛ maa 100 ni maa 15 sente la olu y'u bolo kɔrɔta k'u jɛnna n'a ye maa 3 ko olu ma jɛnna n'a ye maa tɔ fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ko k'u jɛnna n'a ye ayiwa sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi a bila ten da ko nin ye koba de ye o koba don a faamuyara o a bila ten ngi ka kuma in bila ten a faamuyara Nusar ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye loi min n'a donna CNT kɔnɔ ani assemblée kabi Mali kɛra Mali ye gouvernement ma loi la don ba ko o ɲɔgɔn o de la ka fɛsɛfɛsɛ ta ka dɔ tigɛ ka bɔ a la ka dɔ tigɛ ka bɔ a la amendement n'o ye bayɛlɛmali ye 92 u y'o kɛ loi in de la o b'a yira k'a fɔ kuma min bɛ fɔ CNT ma k'a fɔ u tɛ baara la nkalon kuma don sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye Choguel ko kala Mayiga Masurunamaw ye ministre ma wasa ko in na fiyewu sabula fɛn in ye Choguel yɛrɛ fanga sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya dɔw yɛrɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya ba dɔw CNT ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sabula fɛn min ye wulikajɔ ani hakilinaw ma kɛ kelen ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnni Selu ne i bilen ma se kilisi la a fɔ nɔfɛ maa man ka dɛsɛ o la siga t'a la wali soden bi bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la preuve sɛrɛ nin y'a bolo ko siɲɛ 260 ye o don wali soden k'a dɔn cɛmancɛ fanga dabɔlen don jamana dilanli kama fɛn o fɛn n'o de kɛra gɛlɛya ye walima fɛn o fɛn n'o ma ɲɛ jamana kɔnɔ san 10 san 20 cɛmancɛ fanga kan ka wuli ka jɔ boloda ni ka yɛlɛma dɔw la dɔn dɔw la malidenw n'u kɔrɔfɔ sabula u n'o de kɛli ka kan wali soden cɛmancɛ fanga n'a ye baara kɛ ka taa fori fɛn dɔw bɛ yen minnu dulonnen don n'u da ma s'a ma n'u m'a dilan Asimi Goyita n'a ka cɛdenw u bɛ to a tiɲɛ sɔrɔ a mɛn o mɛn a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ nin bɛ faamu cogo di Yɔrɔ Sodi k'a dɔn awa jamana kɔnɔ min ye sanubɔ dingɛ o dɛsɛlen bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn po fantan 4 bɛɛ lajɛlen la kɔfɛ in na Alahu Taala filɛ k'an sɔn tuguni Yɔrɔ Sodi k'a dɔn i ye fɛn kura min fɔ dɔgɔ ko tɛmɛnen lithium ani Marijanɛ a fɔra ko nin bɔra Mali kɔnɔ nin kuma in fɔ maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don kɛlɛw nin nafolomuguba ye ani nin hɛrɛba Ala filɛ ka halakati Mali kɔnɔ o kɛra Yɔrɔ Sodi k'a dɔn nin wari min na kɛ a bɔ malidenw ka lafiya bɔda ye nin bɛna kɛ hɛrɛ kura ye Yɔrɔ Sodi k'a dɔn tɔ ka jɛ baara belebeleba don sabula min wɔra Mali faamaw fɛ a 100 o 100 Mali nin yɔrɔ ye 20 ye 20%. Pourquoi 20%? Mais c'est la loi qui dit ça, le code minier qui dit ça. Très bien. 2019, c'est vrai qu'elle a fait. Voilà. C'est vrai qu'elle a fait. Jɔnni Selu ne 20% n'a fɔra ko min anw yɛrɛ de ta don a bɛ bɔ Mali la 20% Jɔnni Selu k'a dɔn min ye Asimi Goyita ye a kan ka wulikajɔ min kɛ ale nɔ tɛ Nigériya ye Nigériya in bɛ jamana kɔnɔ kabini san 2019 i y'a fɔ u ko min ma loi minier Jɔnni Selu k'a dɔn bolo de kana don lithium in baara la k'a sɔrɔ loi in de ma yɛlɛma minɛ voilà là je suis d'accord n b'o de sɛbɛnnikɛla b'o de nɔfɛ o loi ka yɛlɛma an tɛ 20% fɛ an t'a fɛ 60 à 70%. Mais c'est tout. Ni min b'a ta o k'a ta ni min t'a ta i ka taa anw lafiya anw bɛ balo. Non seulement 20% n'o dama de ye Mali ta ye Jɔnni Sodi k'a dɔn ɲani ma ban sɛgɛn ma ban an ko alhamdulilayi nka a ma mɔ an ɲɛma la Jɔnni Sodi sɛbɛnnikɛla ko lithium in fɔra fɔ cogo min na i k'a dɔn batiriw telefɔni ta mobili minnu bɛ taama ni awa tile Jɔnni Sodi k'a dɔn a b'olu taama kabako mina caman a b'olu taama n'an nana nin bɔli daminɛ dɔ wɛrɛ t'an bolo 20% a bɛ doni de ka taa jamana wɛrɛ la sabula olu de b'a baara kɛ k'a ban Jɔnni Sodi a bɛ taa kɛ minɛnkura minnu ye olu laban bɛ se ka na feere anw de ma yan Jɔnni Sodi k'a dɔn dagɛlɛn na an ka 20% wari o t'o minɛ sɔrɔ an ye mun sɔrɔ putere Jɔnni Selu sɛbɛnnikɛla ko k'i bɔ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanu dingɛ 16 Jɔnni Sodi k'a dɔn o de bɛ Mali kɔnɔ min san kalo 12 sanu de bɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ i ko an t'a nafa sɔrɔ an t'a ta yɔrɔ dɔn jɔnni de b'a bɔ Jɔnni Sodi nin bɛ se ka lakali cogo di jamana kɔnɔ a barata min ye Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ye jamanadenw nisɔndiyalen don a ka baara la a ka kɛwale la n bɛ min f'i ye a f'i ka cɛ a ka da in ɲɛ la Asimi n'a ma da yɛlɛ an laban an bɛ tiɲɛ fɔ a ye dɛ. Mais pourquoi tu m'aurais reçu en attendant de nous voir aider? Mais non! Ils ont au courant de rien. Attaque Kalama ça. Est-ce qu'attaque Kalama? Si ça est, tu as posé la question. Est-ce que attaque Kalama? Ça veut dire que tu n'es sûr de rien. Mais on ne peut pas être président qui fait nous Kalama. Mais justement,
réseaux sociaux kan groupe WhatsApp ka jamana de on couple na mi ba kalama no ko joni ba kere fe encore tole hein joni ba kere fe mi nga ci fay junior be junior joni junior wa ni mun dogo ita ita to nyama fo junior de bibi mumu ni mi mun dogo ton petit frère est là-bas le colonel Baba Cissé. Colonel Baba Cissé mon petit frère. Ah mais je connais pas un frère qui s'appelle Baba Cissé malheureusement. Non, Assimi t'écoute même. Va tout de suite à Klobila. Bon, monsieur le président. Monsieur le président. Assimi Goïta. Excellent, excellent. Son excellent. Voilà. Monsieur le président de la République. Attention, pourquoi tu refais le Klobila? Eh bien, j'ai rien dit de mal. Non, bon, mec, je fais mon travail. Voilà. Monsieur le président. Vraiment. L'Ifomoui. Nabi Sandanga Akanabo. On est d'accord. Ni Jama bi Samougange. Akanabo. On est d'accord. Sanou. Ni Sanou bi Bodé. Bandi Fenzola. Akajo. Il veut qu'on y ait papier mis 2019. Anda fait bi. Anda fait fini. Claire. Voilà. Nous maman vaille. Malidon a pas de poils fly. Voilà. Na il n'y a tout kataninga. Malidon ma blade. Ni est transition ba. Kasoro sanu ko ni na nyana manyela bo. Asimu Goïta ko atien bi soro. Malidon bi blade. Andi ndegende c'est clair. Et transition d'amena fondement kana blabila ama kema fladou. Wa bi tien défier. On te dit les 4 vérités. En bas faut bien. Non. Comment se fait-il que le Mali peut gagner 20%? On décape du Goukolo de c'est une insulte. Mais non. 20%. On n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord. Il faut argumenter. Quand il y a des sabots, comme on aurait des babos, Chargi Boluka, personnel, ça oublie un peu ni fait ça. On s'en fout, oui. Anga Chargi Claque. Anga Chargi Claque, anga personnel Claque. Claire. Alors, Beki Tatra. On va à 50-50 ou rien. Ou 60, même 70. On négocie. Mais non. Il ne faut pas accepter de telles pratiques. Mozambique. Ako Olufe, Mozambique, loi de Bénin, Nanani, et puis du 60 à 70%, oui, Jamana de taille, à bouger. Ne de ka numéro d'ama. Voilà. Aya foni. Yen minga do ara joina. Do en wole ka boss gaso. Ako daba odo wa ye mi so minga angela koka. Ay sagaka. Angela te ate on ni mi sera quoi retene na nyina. Mais comment cela peut se passer dans un pays mine de la kake Jamana kono siècle nani pendant des années? Comment on peut répéter les mêmes erreurs pendant la traduction? Il faut corriger. Donc il est temps que Assimi ne reçoit nama en wele ka tinya fwai. Jamana jonga ci de ba ngona mata tinya fwai. Amna mali ko ci fwai de ba fwai de. Wadi jelu munu bi tinya fo kana datu nyede. Akoni ngo damada de be. Ako tinya do FMI ni Banque mondiale olu de ko chama wajibiya jamana ka salu bokoina. Yoni so di ka do ka mali tege tnomi mi nye awa anganga toromiyo mi zoro ko wajibi kanye ko wajibi turanguna. Yoni so dunga ni chama be abele gele buru blala ya fo tugo mi iba nyedon akara kabini san 2019 ibeka san 2019 yoni so di ka do ningo nunu nke fura dama kana blabila sebele kala ko mali bi nyani de la aberaka ni nafulo mugu bayi ani ne here bade banga dugukolo jugoro ikado mali do menyani na so fara tleka ako di manga o kuma chamanye fanga du yoni so di kado lu mana nye fo boke mo ba fo ko bila hat sebele kala ko kangu jado ko dama dola mi nye fiyai ali jamana do ni toro lembe feminu na yoni so di kado kanga umanga nyina ko éviter mi ngoni nye awala kanai o bini ka sobati so rasu ye sesoro o kanai de yoni so dinga na to bela jile nyela bora o de fana be ko da o de nyande ni munye sebeni anya mi bolla prevu kono akabi bolla wa kanu doronde de même les gaz o be mini les gaz de Burakebugu o desinde fo nara fo damba ou be gazi damba jari fo be le bassin du gaz là habita fo nara secteur. Cela veut dire on doit faire attention à tasuma eremene. Je suis d'accord. Digabe digela niya ni o se tasuma gaz bi mene. Oui. Et Allah de malison. E kulugoro ya ken fala kofe fora ise no tasuma wilo ka fora jimanji na kaje gazi wa sedu abingalo min diga nyana Amerika te ema yewa. Moi je l'ai vu avec prendre fait. Je suis allé demander sur ton réseau. Naka réseau te ou réseau te neta ou mbo kuna fo nous debe allez de kuna fo ka télé ou. C'est irréfutable. Je t'ai dit, le Mali était un scandale géologique. Allah est fait des damas. Mais pour ça, ça c'est pas tes plateaux. Ça c'est une revue de presse. Vraiment, arrête. Quoi? Je t'interdis tout de suite.
i bɛ taa plateau minnu kan n'i bɛ bana min n'o ni fɛnw fɔ o tɛ nin ye. mais moi je dis la vérité. je dis la vérité. à ce que dit les journaux. les journaux ont dit 20% en t'a fait. c'est ce que j'ai dit. Oh, ok d'accord ni dal'o ma tant mieux. moi ne ko 50% ne ko 70%. ça je suis d'accord avec toi là je te rejoins franchement. comme ça on peut négocier. Ahmed Jate i jɔn ka te ko i ma premier min. Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Dabatu Wara baara cogo bɛ di. ko i ma ɲaami den. n ko ne de y'a bila. e tilara wa. ne de y'a bila o. i tilara de wa. ne ma tila dɛ. ne de ye nin bila sisan. Georges Sedou. n bala cogo bɛ di. e ye min bila ne kɔnɔ k'i ma tila o la. banna. e y'a kuma nin diyara i ye kojugu. n bala cogo bɛ di. i ka sanuko kuma in de diyara n ye kojugu. Sedou ala ka si jan d'i ma. ami. i ye n kɔnɔ ta fɔ. wala. ala k'i mɛn an kɔrɔ. yarabi ala k'o kɛ. Dabatu Wara ne bɛ n tɛgɛ don o don. ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le prétoire. le témoin parce que ba n'o ye A Keita ye nin y'a ka sɛbɛn ye. Abdramani Keita ko kibaruya min n'a mɛnna kibaruya in man di sabula fɛn min ye Mali janfabaw ani Mali burujabaw u wulila u ka jogojuguya ani u ka baara la tuguni. dugu min bɛ yen n'o ye Jalasagu ye ale bɛ Bankasi mara la ni arrondissement don fɛn min ye terroriste ye maa 100 ani maa 26 sɔgɔmada kelen u taara Bawolu ma k'u fa. inna lillahi lillahi wa akrajuna. Allahu akbar. Umami umabo. Allah. Timi ni an ka armée bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la fɛn min ye jamana ye k'a lakana sabalikɛla ko armée ye baara minnu kɛ n'a kɛra sababu ye terroriste ŋana caman bɛ yen ni k'u fa sabalikɛla ko a ko yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ni Burkina ni Niger frontière ka surun fɛn min ye jugu ye u b'u wɔlɔ ka bɔ Burkina wala Niger ka na Mali gosi o tuma ka segin ka taa sabalikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u kun bɛ wale min kɛ IBK tile la Ogosagu Sobaneda Endelimane ani Mondoro ka fara Bulukesi kan u y'o baara u b'a fɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ sabalikɛla ko an bɛ don min na ko bi o wale min n'u y'o kɛ o dugu fɛn fɛn tɔgɔ fɔra o bɛɛ lajɛlen bɛ Bankasi mara in de la wa u bɛɛ bɛ bɔ Burkina de ka na ko in kɛ i y'a ye a bɛɛ ye cercle Bankasi cercle kelen o do kɛ sabalikɛla ko maa kelen don n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye karido ye ka taa bila fɛn min ye sibiri la maaw bɛ bɔ min galama dugu dɔ bɛ yen n'o ye Jalasagu ye Bamanjiw kɔni u nana ka na moto jɔ ka duguma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka cɛw bila u ta fa ka musow bila u ta fa fɛn min ye musow ye k'u kɔ don olu cɛw k'olu sɛnsɛn ka bɔ dugu da fɛ ka misɔrɔ siri u bɛɛ lajɛlen ɲɛna kiriw k'u bɛɛ fa ko silamɛw tɛ. Bon, droit de l'homme ni fait où est mon là. Nations Unies on m'a fait ma commande. Non. Amu kara pa. Mi kuma bi ko fe o. Kuma. Nam. Sabani gala ko u boray dugu wala be mi no tugulen be Jalasagu la u dono dugu kono ma biduru ko fara ɲɔgɔnga ko salo cogoya kelen la ka tolu ni kɛnɛ karaba Allah wa gala ko u ma daw ma u donna dugu kɔnɔ ma o ma be ko so ɲɛnama b'i bolo butikiw jiginɛw u ye tasuma don a bɛɛ lajɛlen la bagaw n'u ma taa ni min ye u ye tasuma don la ka taa Allah Allah sabalikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye nin walejugu in ye nin de kɛra dɔgɔkun furancɛ in na a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Bankasigaw ye u dusukun tɔɔrɔlen bɛ sabula denbaya o denbaya ni don n'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye kasika ani ɲɛji de ye maa minnu ye nin wale in kɛ Bamanji wale tigilamaw de don u nana bi dugu kan ka wale kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ni k'u kɔsegin sabalikɛla ko a ko waati kelen wuli ka jɔ u y'a ɲɔgɔnna kɛ dugu min bɛ Gawo n'o ye Isidasi ye u taara don dugu kɔnɔna na u ye maa o maa sɔrɔ u ma mɔbɔ mɔna fɛn min kɔni ye u ye o y'o bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba ka boli ka taa don Niger sabalikɛla ko a ko Talatayi fɛn min ye jɛkulu dɔ fana bɛ AGS olu bɛna ka na Talatayi susu sanga ni waati dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Ansongo ye u dawolo la u bɛ taa bin maaw kan ye n'u ye maanifinw faga n'o ye civil gansanw ye u bɛ boli tuguni ka don Niger sabalikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye armée a kan ka dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka jija kan u b'o la o dadenw fana n'o ye jamanadenw ye olu kan ka dɔ fara u ka renseignement kan ani wulikajɔ ni kunnafoni di kan min bɛ se k'a to dimi min don ne filɛ Mali la armée bɛ se k'a bɔ an na cogo min Jɔnjɛdu n'u bɛ nin ko sugu kɛ u bɛna kelen fila awɔ u tɛna groupe la o u tɛna groupe la o ayi bɔn maa min i ye dɔ ye kelen fila saba weleli kɛ o ye tiɲɛ renseignement c'est très important
ni ma weleli kɛ c'est un problème Allah kelen fila u bɛna ten de i b'a sɔrɔ kɛmɛ ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma plan bɛɛ labɛnnen don bɛna dɔɔni bon dɔ kɔni ye maa kelen fila saba ye kabini o yɔrɔ la sɔmi u b'a fɔ ko tɛmɛbaatɔ gansan voilà bon o de ye problème ye an bɛ laban min na bi tɛmɛtɔ gansan tɛ yen bilen koyi maa o maa n'a tɛmɛn'i la n'i t'a dɔn faama wele voilà kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ seere Jean-Dieu ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'éducateur de renouveau o don sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 3,771 ani kelen ye a ye dɔ kɛ se di k'a dɔn min ye Usumani ni Dawu nin y'a kɛ sɛbɛnni ye an bilalen don ɲɔgɔn na Segu commandant la Jean se di k'a dɔn syndicat ani baarakɛlaw kuma kelen d'an bilen min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ko nin y'a se kɛ sabula a ye wulikajɔ kɛ ka layidu di jamana ɲɛmaa Asimu Goyita baarakɛlaw ni hakɛ min ka kan hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ dɔ ka mudala Jean Sodi k'a don o bɛ kɛ sababu ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ kabini salu njiini ni wariko mankan in bɛ sen na Jean Sodi k'a dɔn wari dibaliya tɛ nka wari tilacogo ani bɛnkan fo ɲɔgɔnko de b'o ko la o de kɛn bɛ gɛlɛya da ye kɔmatɛsi baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye jamana faamaw kun ye layidu min di a dafara Jean Sodi k'a dɔn a dafara ko in ka teliya min ye syndicat ye ale kun ye wele dakɛ ni ka baara kalifa avocat dɔ ma avocat min n'o biɲɛ ka kɛnɛ kosɛbɛ o yɛrɛ de ka wulikajɔ ni a ka pression kɛra sababu ye i k'a dɔn jamana ka wari in di joona sɛbɛnnikɛla ko syndicat ɲɛmaa min bɛ yen min ye Abulaye Jakite kɔni y'a se kɛ sabula ale wulila ka t'i dama kasi avocat kɛ in na avocat kɛ in ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka to wari bɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra gouvernement ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ $920 ani kelen sɛfɛ wari Jean Sodi k'a dɔn gouvernement ko k'a b'o di kɛnɛ kan min kun fɔra fɔlɔ miliyari 2 o tɛ dɛ nka nin kɔni sɔrɔla ka ban Jean Sodi a ko wulikajɔ nana boloda Jakite ka fɔlɔ comité syndical kabini ale kɔni ko min ye avocat kɛ ye Moribo Kɔnɛ ka cɛsiri kɛra sababu ye miliyɔn 600 ani kɔ o ka bila u ka bolo kan o tuma wari in dilanli u bɛn'o kɛ min ye avocat ye olu ni avocat de bɛnna k'a fɔ i b'i jija k'i cɛsiri wari o wari n'i sera k'o sɔrɔ k'o di anw ma 20% i k'a dɔn o bɛ d'i ma o ka ɲi journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko 20% bi fɔ don min maa si ma kuma wari sɔrɔlen ani wari sɔrɔlen kɔfɛ journaliste Seydou kumaw bɛ ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini wari kɔni bila la bɔgɔden kɔnɔ a dɔw gere bɛ bɔgɔ la taa avocat ka wari ka ca an ma jɛ ye avocat ka wari ma ca kuma min fɔ wari kɔ ani min fɔ a ɲɛna kelen dɛ o Jean Sodi k'a dɔn burudɔnma daminɛna fa bɛɛ lajɛlen la dɔw ko nin ko an dɛ n'o de don $1,000,000 ni $20,000 avocat nana masumalen o ka don sigilen e t'a dɔn a ye wulikajɔ min kɛ a ye kuma min kɛ a ye awa pankatoroki min kɛ Bamakɔ ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ nin ko ye min ɲɛnabɔ cogo min o n'a ta bɛɛ Choguel Kokala Mayiga a ye wele dakɛ ni min a ye taama min kɛ Segu kɔsa in na i k'a dɔn a ye baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ko in kɛ ni hakili ye n'u m'a lajɛ ka bɛn kelen na sabula jamana kun labɛnnen don Jean Sodi k'a dɔn nin nkalon yɛrɛ dɛ wari tɔ kun kan ka sara min dira n'o ma se ka tila yɛrɛ awa yala kɔni wari tɛ tɛmɛ ka tila a ma se ka tila o n ko wari bɛɛ compte kɔnɔ o dɛsɛlen don avocat fana ma fila kɛ koyi o ye saratigi ye o ye wari bɛɛ bloqué c'est tout c'est fini ale de ye avocat ka cɛsiri de y'a to ni wari sɔrɔla koyi bon bɛnkan de fana kɛra koyi a bɛɛ de fɔra u y'a signé wa e tɛ avocat kɔni avocat bɛ ko la kuma jala la a b'a signé i b'a sɔrɔ o kuma gɛlɛyara Jean Sodi k'a dɔn nin mankan damanda de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko awɔ komatɛsi baarakɛlaw u ye salinjini kɛ cogo min u yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya ni makariko dɔn saliba tabalen gosilen filɛ u dɛsɛlen don ka bɛn nin wari in dilancogo la Jean Sodi k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in de la a ko ayiwa min kɔni ye maître Kɔnɛ n'o ye avocat ye Jean Sodi k'a dɔn awa min ye premier ministre ka cidenw o kɔni bara ka kuma fɛ ka kuma syndicat bolo fɛ ani baarakɛla tɔw u k'a lajɛ ka bɛn ko la wari min bɛ u ka se ka tila joona mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula sɛgɛn barika bonya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la an ka taa Teflesa min ma sigi ten Tekoyima de ka di ne ye bi n b'o de min Tekoyima premier di yan o ka di yan Tegumanden Tekolonbaden dɔ bɛ sugu la kɔrɔ Tekoyima in yɛrɛ ayi o tɔgɔ i cogo dɔn dɛ dɔ carton nuguji belebeleba dɔ kana maa ka te saboter radio la o tɛ kɛ dɛ
Naam. Se ko ma. Jeka pip. Kaka fere. Dawa tungara ne sirajan dama amba dabla damene kuraye ni dangoroba ka foliye joni El Hadji Mohamed Ba Jara nga foli ko ka nywana yebali dangoroba ni kalande warajo babla lembala fe minye sahelema no ye ziara ye o bolo dalembe labon be sena alo ingle muga ani sabado inshallah ko ti ga me ka dawa kono mi yekena kan ni Allah sona inshallah kana siga bala jogo bedi jodi dedu marafa glamba o ti ka nga se marafa ti jogo la jon se di ka don bi boni sebe minu ka mala siren sebe ni keba e ka don o de dugo fana keita dugo fana ko so mingele do kamale dola teke dabba do khalifa le do ama jon se di ka do akileme ki bugu teke denga a wari mise a wari kumba flake baraka bela jide da ku kabini mo masomi flani wari kana mo somi chaque day u kama ko projet Pediram yonu se di cadre sebenekala ko akoshu ni dakili surfacturation dakili wari yere tali ka bla jufa kono min ye sebe wuro olu bayelemani ni bele gile barakata kilen kanuna Pediram ko ni bilama yonu se di cadre projet ndamine furadama kana bla bila allaba bika doloni ngujaye sabula min ba kuna yonu se di cadre aya bele gile salo ninga projet yere dafri ako min ngoni nye wuli ka joni jatemina ye olu ye korofe me mami u ye wuli ka joke ku bi sigali ke da shwaledu yoni sudi ka don aywa jamana min ngoni nye bagaye baga marali katase jegawo ona nyano bema olu doni dala adaba ku nyode wari kasabi bele bade yoni sudi ka do ode bora aywa min ngoni dugudenw nye ani ni vɛnw bi nya yoro mi kasi ka bara nge ka nye sebenikala ko akika don projet badi a kalfara cɛ min ma jeune se dami deni mina ko bi foyi dengele mabɔ a nɔ na a tɔgɔ di a ko wuli ka jɔ bolo kan jeune se di k'a dɔn mina minnu kan ka san n'o ye informatique minɛnw ye jeune se di k'a dɔn ka taa se tabaliw o n'a nɔnɔw bɛɛ ma olu suɲana fo k'a fɔ a dandɛmɛna sabula dɔ farala sɔngɔ kan ni min ye ba kelen ye i b'a sɔrɔ o sanna bata groupe électrogène a fɔra o min ka sa surfacturation da do photocopieuse o kɔni kuma tɛw yoni sudi ka do fongo fe ni do se ka faraka mi ngoni Sulemani Bay Sulemani Ba e ka do ale de coordinateur projet en coordinateur ba yoni sudi ka do monsieur Ba aya bele jide ngana mu ningi sigi na yere sebani kala ko ni se ka kechugo di jamana ka wuli ka do ni chesiri na fora ma kele e kele de bi dani bele jile ka projet re mi na wuli ka do ni chesiri bele jile maba adamine kaniso la hulata ko jo wasa bele jile ni se ka wasa yoni sudi ka do manyina bo ako projet minye awasegu ani kayamboye dugu minu ni projet ngunga nga nyenema ye kosobe yon se dika do bele jide sigira ise zabaraka ala ni sheba akangana mun angana mu ako minye projet Pediram yon se dika do aywa akoni sigira akera dulu kujaye asigira ani misheba ka bedda ku yoni ngele ni munye sebenye anyemi bolla siranu kono akabi bolla to wala ne bin tega do mi boni sebenye ango mi mal malien malide fasiriba no ye la rédaction ye ni yu ka sebenye ako angata narena yera marakapo mimbe no ye commune rurale ye mairie ana jenyon ku bolo birilembe femenye soroka million da ani sheki ode tunilembe ta famado na famado bureau du vérificateur général no ye jamana ka chake daye mimbe koloshilike en 2019 2020 2021 wari tununa sabani kala ko vérificateur nana kana sebe on laje ka wari ta cogo na cogo laje e de seti munun dola na folo munun bora fe menye dugukolo bara cogo kolon zebengo ani mariage papier ko ni bela jele uyo laje nani kala ko ni ya ta kala je maje chamamba de be sabula dugu woro olu de farale mbe nyanga ka kenare na commune rurale ana bugudaw sabani kala ko ako 2018 ni ya ta kala je bara munu kunga nga kenare na uma dafa sabula maire na jonyo u kelembe ka fe bela jele no mada ninga be u yere kelenga no ma ningu sigi sabani kala ko budget no ye na folo ko ye okunga nga labara chuga mina o masigi senga kanye chakeda munumbe no ludabe budget kola no ye conseil communal ani service technique ni bela jele kera kera femeru abiketi
sɛbɛnnikɛla ko naam a ko fɛn min ye maire a n'a ka recette min bɛ a ka waribon kunna n'o ye registre ye u fila yɛrɛ dama de bɛnnen bɛ k'a de ta k'o sigi a tɛ se ka fɛrɛ wariw dunni ani wari bɔli ma cogoya min na o don vérificateur général a nana ta k'a lajɛ fɛn min ye nafolo minnu n'olu bɔlen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka ca ni sefa wari miliyɔn 18 ye min n'o kɛlen bɛ majɛ ye sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛ fɛn min ye wo caman bɛ yen vérificateur ma papier sɔrɔ minnu na n'olu kɔni dara janjanga wɛrɛ fɛ yafa ni nafa ma dɔ la miliyɔn 18 o wo min yera o y'a la fitini de sabula belebelew bɛ yen min ni ɲɛma sɔrɔ la o yɔrɔnin bɛɛ vérificateur général ye sɛbɛnni kɛ k'a ci procureur ma n'o ye pôle économique ye commune tora tribunal la k'a da kule kan k'a fɔ nin ɲɔgɔn na wari suɲɛba o woba ale kɔni bɔra a kun kan o tuma fɛn min ye sariyatigiw k'a tɔ seni min bɛ se k'a to u bolo ka da kisɛ kan o filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le malien kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnni dɔ dun bɛ bɔ nin sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don a ka di n na o da tɛ bila diɲɛ nɛgɛtɛna kɔ jɔnni sedi k'a dɔn a wa sɛbɛnni kɛba a to a de ko hatu tarawele an denmuso don jɔnni sedi k'a dɔn gafu ko a bɛ wuli ka jɔ ani ayiwa yɛrɛ ɲini i k'a dɔn de bolo dalen don moti jamana na jɔnni sedi k'a dɔn moti denmisɛnnin kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan a min kɔni ye gouverneur ye colonel major abasi danbɛlɛ i k'a dɔn kɔkɛ denkɛ ko f'a ka gouverneur de bila n'o u na tasuma don a la jɔnni sedi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tiɲɛ don min ye ɲinifɛnw ye olu bi kɛ o nka dandɛmɛwale dɔw bɛ yen o bi sɛ ɲɛji bɔ jɔnni sedi k'a dɔn bi moti gɛlɛya damadɔ bɛ yen gɛlɛya in fɔlɔfɔlɔ ye lakanabaliya ye moti n'a lamini bɛɛ b'a dɔn bamanjuw kɔni u ka munumunu salo bɛ moti jamana na kosɛbɛ ngo n'a ta bɛɛ waati kɛra fana kurantigɛba dɔ tun bɛ moti su man di tile man di dugulamɔgɔw kɔni u nisɔngoyara o ko la kosɛbɛ kuma min barika bonyana gouverneur kɔni kun y'a jiru la k'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi sabula jamana bi danga min na k'o bi bɔ ɲɔgɔn da fɛ groupe dɔw kun nana groupe belebeleba dɔw nana jɔnni sodi k'a dɔn nka hali bi n'a ka bi motikaw nimisi ma wasa u ka kuranko la jumadon juin kalo tile 17 tɛmɛnen denmisɛnnin jagɛlɛnba dɔw farala ɲɔgɔn kan moti rond-point ba la jɔnni sodi k'a dɔn min ye taama ye a n'u ka hakilina ka t'o jira faamaw na u nana fara ɲɔgɔn kan rond-point na min kɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira jama kun man ca kosɛbɛ nka maa damadɔ tun bɛ yen i y'a dɔn o ni n'a ɲɔgɔnnaw jɔnni sodi k'a dɔn aw réseaux sociaux tigilamɔgɔw dɔw bɛ filmeli kɛ kamalen min ye a fɛn bɛɛ lajɛlen filmé u ye tɛgɛ da u kan tɛgɛ da u kɔni ka sa ayiwa min ni min kɔni kun bɛ taama in na ani min ni min ye taama in labɛn jɔnni sodi k'a dɔn lakana tigilamɔgɔw bara k'olu don dɔlɔ ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a cɛ duman caman boli la dɔw yɛrɛ dogolen don bara k'u ɲini dɔw bolila dɔw dogolen don sɛbɛnnikɛla ko in kɔni gɛlɛyalen bɛ motikaw ni gouverneur ni ɲɔgɔn cɛ sabula gouverneur kun y'a jira k'a fɔ nin dama sugu ani nin kuma sugu i k'a dɔn a ti jɛn n'a ye moti dugu kɔnɔ min kɔni ye ayiwa gɛlɛya ye o don de ye don taamadenw ayiwa dugu denmisɛnw ani gouverneur ni ɲɔgɔn cɛ min ye abasi danbɛlɛ colonel major abasi danbɛlɛ i k'a dɔn a kɔni kɛlen bɛ ka lakana tigilamɔgɔw bila ka dugu furan sabula moti ye dugu ye dugu barikama dugu min n'a yelen ka bon kosɛbɛ lakanabaliya man ka kɛ sababu ye i k'a dɔn mɔgɔw ka to ka taa fara ɲɔgɔn kan ayiwa camancɛw la walima rond-point la jɔnni sodi i k'a dɔn ka taa mankan ci a bɛ se ka kɛ ayiwa sira ye bamanji bi sɔɔri ka don wo min fɛ i k'a dɔn k'a kun y'o ye sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira motikaw y'u ka dusumakasi jira kosɛbɛ kurantigɛko la min kɔni ye hakilinaw ye u fara n tɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ koyi sabula maa o maa n'o kɔni kun bɛ taama in na walima minnu kɔni kun bɛ muruti in na sɛbɛnnikɛla ko lakana tigilamɔgɔw bara k'u ɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura bita ye ko an t'a bila yan bita an b'a bila yan jɔnni sodi k'a dɔn an b'an ka minɛnw jɛ ka taa an da bala yira sanitaire min ye